radio sababu kanbɔ aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanga kelen o tana gosira anw fɛ yan o waati kelen filɛ nin ye Soloba Watara ale ka motoba la nin waati na dɔgɔtɔrɔso la Zegwa o waati kelen kanbɔ o filɛ nin ye Lasana Kone ale ka moto la Faniɲamakaw fɛ yen o waati kelen kanbɔ o filɛ nin ye Yakuba Sanogo ale ka motoba la nin waati na Jangolondugu o waati kelen an kanbɔ filɛ nin ye Madu Watara Meri Madu ale ka motoba la nin waati na Meri kɔnɔna na o waati kelen an kanbɔ o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kasara min kɛra Kajuru ani Zegwa ni ɲɔgɔn cɛ san dama in kɔnɔna na maa si tɛ kɛ Ala ye ka hakan dɔn bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye siratigɛ la Kajuru arajoso kɛlen bɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka baro sen sigi min bɛna lase juma don laseli kɛra kunungo Mali yɛrɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma chef d'état major bingan waleya min kɛra waati tɛmɛn'o la n'a kɛra Ɲolo mara la ko Mali sɔrɔsiw ani force Barkhane olu ye fɛlɛ bɔ dongo Sabere Bamba o maralakaw o ye jangarikɛla caman fara ɲɔgɔn kan ka caman faga Burkina Faso an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Espagnol maa 3 Espagnol maa 2 hakɛto ɲini ani Irlandais maa 1 kunnafonidilaw don ko wolu tora janfalaw don a dun ko ka sara kɛrɛw la ko an bɛ waati min na comme ça ko kunnafonidila nanzarakun na ko a ma ɲi Burkina Faso tile 2 in na ninnu kafara kibaruya tɔw kan an ka sɔgɔmada in na Donkuwari filɛ min bɛna lase aw ma fana a balimakɛ Karim Sidibe fɛ wala an bɛ dugawu don kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ bɛ Ala deli goudron la ka bɔ Kajulu ka na Zegwa wa o dun u b'a kan an bɛ waati min na comme ça sanni sɔnni cɛ a bɛna ban n'a banna a ka ɲi a bɛ maa senna teliya nka yali kɔlɔlɔ t'a la wa ni kɔlɔlɔ b'a la n'i ye jateminɛ kabiri waati tɛmɛn'o la ɔ fɛn min n'o ye kasara min kɛra Zegwa ni Kajulu ni ɲɔgɔn cɛ o y'a sɔrɔ goudron yɛrɛ ma da n'i y'o jateminɛ ni goudron dara a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na o la a n'a hɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na walasa ka faamuyali jɔnjɔn ladi adamadenw ma arajoso coordination des radios libres de Kajulu les radios locales de Kajulu olu kɛlen bɛ ka baro sen sigi a bɛna kɛ juma don foyer des jeunes na wa a dabɔra fɛn min kama faamuyali jɔnjɔn ka sɔrɔ a la walasa Ala ta y'a ka ko kɔni nka ni bɛɛ y'i jɔ a jɔyɔrɔ la min ka fisa o de ye o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ni o ye Koraloka a ɲɛmaayaso y'a jateminɛ k'a fɔ ko ka kunnafonidi k'a ko kan a labɛnnen bɛ labɛn cogo min na walima a kun an ka dɔ lamɛn a la anw bɛ deli k'a fɔ ko sira bɛ na ni yiriwa ye a nafaw ka ca nka kɔlɔlɔw fana b'a la walasa ka se ka nin bɛɛ dɔn Kajolo Cercle radio ka fara ɲɔgɔn kan tɔn Koraloka kɛlen don ka foroba baro sigi hakilina ninnu kan ka bɛn ni jumadon ye avril kalo tile 30 san 2021 Kajolo foyer des jeunes na min filɛ misiriba kɛrɛfɛ nɛgɛ kaɲɛ 9 waati foroba baro don min bɛ wele ko café citoyen a bɛna boli Kajolo goudron kura nafaw ani a kɔlɔlɔw kan aw kelen kelen jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye a nafa boli la ani a kɔlɔlɔw dufɛnni na Kajolo ni a lamini sira bolibaw nin ye kɛnɛ ye min man ka fɔn aw kɔ sabu e hakilina bɛ se ka kɛ sabu ye ka maa dɔ lakisi Kajolo goudron kurako la o de kama wele bilalen don bɛɛ ma jumadon avril kalo tile 30 san 2021 nɛgɛ kaɲɛ 9 waati Kajolo foyer des jeunes na nin ye welewelekan ye min bɔra Kajolo radio ka fara ɲɔgɔn kan tɔn yɔrɔ a dabɔla ni de kama an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ siratigɛ la a ɲinilen don wele bɛna se maa minnu ma u bɛɛ lajɛlen k'i jija ka taa nin baro sen in lamɛn ni tila kɛra la bɛnkanw bɛna boloda nin kɔnɔna na min bɛna kɛ lasiri wɛrɛ ye don n'a nataw la Kajuru o mara o kɔnɔna na n'i ye su bɔ bi k'a da sirabaga kasara ye su min kɛ an fɛ yan a barika ka bon ka tɛmɛ o siratigɛ la nin ye lajɛrɛba ye min bolodalen bɛ ni Ala sɔnna a ma a bɛna kɛ jumadon foyer des jeunes na boloci min kun bolodalen bɛ Zegwa yan a sera a dan na o siratigɛ la kɛnɛyaso ɲɛma u ye foli lase bɛɛ lajɛlen ma maa ma n'i bɛ kɛrɛfɛ walima n'i ka jan la fɛn fɛn ye
i dijan ko ina fɛn fɛn i diyara ni ke a ko la kɛnɛyaso ɲɛmaaw ko k'u bɛ foli se bɛɛ lajɛlen ma o y'a jira k'a fɔ minnu ye dɛmɛ s'u ma ko ni olu ka dɛmɛ tɛ ko boloci kɛra kɛcogo min na ko a gɛlɛya tun bɛna don a la o la o kɛlen bɛ ka foliba lase Zegwa n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma nin boloci kofɔlen in na. Mali chef d'état-major o ye kunnafonidi kɛ kunu kunnafonidi min ni a bɛ tali kɛ bingani waleya min kɛra laban in na n'a kɛra Sabere Banba Ɲolo mara la o kɛra sababu ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw ani force Barkhane olu kɔni ye fɛlɛ bɔ walasa nin ma kofɔlen o la o yɔrɔ dɔnnen kɔ o ko o bɛ yɔrɔ min na a b'a ladɔnniya k'a fɔ force Barkhane ale ni Mali sɔrɔdasiw jɛra ka fɛlɛ bɔ nin ma kofɔlen ninnu na o tuma min na n'u ye fɛlɛ bɔ ko o kɛra sababu ye ka fɛn min ni o ye terrorisme caman ka a caman fa k'a caman kɛ bolokɔrɔma ye ko o ye tɔni 26 bɔɲɔgɔnko minɛ sɔrɔ u la o fɛn min n'o ye u ka maramafɛn camanba o sɔrɔ la o ka fara o yɛrɛ ka mobili gɛlɛnba camanw kan ko o bɛɛ lajɛlen sɔrɔla o binganikɛ waleya ninnu fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko a kɛra yɔrɔ min o ye Sabere Banba o fɛn de Ɲolo mara la o ka d'a kan bingani waleya dɔ kɛra o dongo ni Mali sɔrɔdasi maa 3 joginna sen fɛ o kɔmasegin de kɛra ni an b'a ladɔnniya k'a fɔ digi kɛra kosɛbɛ jadikɛla minnu ko k'u ye jadikɛlaw ye digi kɛra u la tile 2 in na kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na n'o ye Sabere Banba ye. Coronavirus an b'a ladɔnniya k'a fɔ a yɛrɛ maa min na kunu o taara bɛn maa 64 ma dɔ bɛ k'a bɔ a la don o don ko n'o tɛ kun ye maa min fara ɲɔgɔn kan ka sɛgɛsɛgɛli bolo kan o taara jɔ maa 989 wa ko kunungo maa 2 kɛnɛyara la n'o tɛ a yɛrɛ maa min na maa 64 an bɛ waati min na komi sisan maa min yɛrɛ ni bana y'o minɛ k'o kɛnɛya coronavirus bana o taara bɛn maa 8,313 k'a bɛ min na bi an fɛ yan Mali la o taara bɛn maa 13,722 min tanyana coronavirus bolo kabira daminɛna san 1 kɔ de filɛ nin maa 476 an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko o b'a jira k'a fɔ kɛ b'a kan hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ an senkɔrɔ tile 2 in na. Colonel Assimi Goïta a ye dɛmɛ ɲini k'o ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw ma kunu an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o sɔrɔdasi o minɛn kofɔlen ninnu a minɛ sɔrɔkɔrɔ ka ca kosɛbɛ a kɛra sababu ye ji yɛrɛ sɛnsɛn mobiliba min bɛ yen n'o kan ka di protection civile ma o mobiliba 2 o dira kunungo protection civile ma kunu an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ mobili 200 Toyota Pipoc o 220 Assimi Goïta de y'o di kunungo Mali sɔrɔdasiw ma a dira polisi kunda gendarmerie b'a la garde nationale b'a la a dira o bɛɛ lajɛlen ma kunu mobili 220 bɔɲɔngo o de dira kunu ka fɛn n'o protection civile olu ka mobili belebeleba 2 o dira protection civile ma kunu an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin bɛ kɛ sababuba ye min bɛna ni nɔgɔya sira caman ye a bɛ an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ ko caman na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o dun a dira o ma tuma min na Modibo Kone n'ale ye ministre Mali la min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma ale y'a jira k'a fɔ n'i y'a mɛn ko cɛfarin o y'a sɔrɔ maramafɛn de b'i bolo ko nin min dilen filɛ nin ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ o y'a fɔ cogo min na a bɛ kɛ sababuba ye ka nɔgɔya don ko caman na Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yan sɔrɔdasi kunda. Ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma Madame Dr Fanta Sibi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a tun bɛ Korofina kunungo ani Fajigila ka taa ɲɛ da o baarakɛlaw kan o bɛ ka baara kɛ kɛcogo min na Covid-19 a bɛ se ka kunbɛn cogo min na a fɛɛrɛ fɔlɔ ye minnu ye n'o ye sanuya yali o bɛ kɛ cogo jumɛn na a y'a daminɛ Fajigila a taara a hakilina min d'u ma o y'a ye k'a fɔ ko kunnafoni min bɛ di adamadenw ma k'u k'u jija k'a kɛ o kɛcogo la ko n'o tɛ n'i m'a kɛ o kɛcogo la a ka ca Ala fɛ i bɛ fɛ ka kɛ kɛcogo min na ko a tɛna ɲɛ. Burkina Faso Pama ale ni Padanguruma ni ɲɔgɔn cɛ k'u na sini an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Burkina Faso sɔrɔdasi dɔw
o ni nanzara kunnafondila dɔw olu de taara bi janfa cɛ ma a don a fɔra fɔ cogo min na a fɔra de ko espagnol 2 ale ni irlandais 1 olu de kun bɛ nin kunnafondila ninnu ye o taara ko bɛ taa yɔrɔ dɔ de la o bilala sɔrɔsiw ɲɛ sɔrɔsiw ko ka taa o yɔrɔ kofɔlenw de la tuma min na n'u taara u taara don janfa la taara don janfa min na an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ burukina faso sɔrɔsi maa 3 joginna sen fɛ o minnu joginna an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ o kɛra sababu ye minnu n'olu ye espagnol ni kunnafonidilaw kun don u y'a bɛɛ lajɛlen da k'a bɛɛ fa fɛn min don burukina bɛ maa kɛlɛ ale fana tunna a ma ye o don ni kunnafoni carilen min na a jala k'a fɔ o mɔgɔ ye kangarimada kɛ nanzaraw ye k'o kana na ko si lase burukinakaw ma o bɛɛ lajɛlen n'a taw ta k'u nana ka a wajibiya k'u bɛɛ fɛ de ka taa i ɲɛda yɔrɔ dɔ kan o don u taara don janfa la a janfa labanna fɛn min o kɛra ka olu yɛrɛ kɔni maa 3 bɛɛ lajɛlen espagnol 2 ani irlandais 1 k'u y'u bɛɛ lajɛlen da k'u kantigɛ a dun yirala fana k'a fɔ kunnafonidilaw de kun don k'o kun bɛ ko ɲɛɲini na an fɛ yan burukina faso Tchad ka fɛ hali sɔgɔmada in na ko kura mankan bɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ faransi Emmanuel Macron ye min fɔ kunu a n'a ye min fɔ Idriss Déby su don o ma kɛ kelen ye an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ ka sanga wulikajɔ min kɛra kunungo société civile fɛ Tchad ko maa dɔw ko maa 5 dɔw ko maa 9 fɛn min ni gouvernement tigilamɔgɔw kɔni ye min seereya jɔ kɛra maa 2 ye ko olu de bɔnɛna u ni na o kɛlen na hali n'a sɔrɔ Emmanuel Macron a y'a fɔ Idriss Déby si don ko o tɛ Tchad labila maa si ye nka kunungo kuma a mana ko ye a ko ale y'o fɔ ko nka ale m'a fɔ maa si ye k'u ka maa fa o la k'u bɛ min fɔ teliyala ko ɲɛsin Mahamadu Idriss Déby ma k'a k'a lajɛ k'a bolo yɛlɛma joona basigi bɛ se ka na cogo min na Tchadkaw fɛ yen nɔ ko n'o tɛ ale ye kuma min fɔ k'a fɔ de fana ko ale y'a jira k'a fɔ a ka maaw fa k'ale bɛ jɔ ko kɔrɔ ko o kuma kɔni t'a la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo a kɛra wulikajɔ dan ye Tchad ka d'a kan ko maa caman bɔnɛna nin na fɔra fɔ cogo min na minnu n'olu ngara dabɔ ye olu ko u ka maa min tora la k'a bɛ maa 9 bɔ Amnesty International olu ko olu sirara min ma k'a bɛ maa 5 bɔ gouvernement yɛrɛ kɔni sɔnna k'a fɔ min kɔni tora la ko o ma tɛmɛ maa 2 kan o wulikajɔ min bɛ yen bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a jɛra Mahamadu Idriss Déby a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa a ka nin ko kunbɛn ni nin tora nin cogo in na tan ko a laban bɛna kɛ gɛlɛyaba ye ka d'a kan kunungo maaw o minnu fagara k'olu fagara kisɛ lakika yɛrɛ de la min kɛra sababu ye ni kana ni mankanba ye kunungo Tchad o jamana kan an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn ka a fɔ aw ye ko compagnie kura dayɛlɛ n'an fɛ yan o compagnie nin o bɛ tali kɛ compagnie kiburoko la a bɛɛ lajɛlen bɛ Elayi Isu Watara Isuba a bɛɛ b'a dɔn a n'a ka baara kɛ ko ɲuman jija min b'a la sigida yɛrɛ yiriwali fɛrɛw la bɛɛ lajɛlen b'o dɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Isuba an y'a dɔn ni fɛn min o ye sobajɔ ani mobili feere ye nka an bɛ waati min na komi san nana yiri mana bonya a bolofara de bɛ caya o siratigɛ la a nana ka na kari kuraw k'o bila an ka bolo kan ni waati in na Zegwa Bamakɔ don o don sɔgɔma 7h Bamakɔ Zegwa don o don sɔgɔma 7h Zegwa San don o don San Zegwa don o don an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a compagnie kiboroko a filɛ nin ye Folona Voyage o ni kɔrɔn cɛ ni maa min mako bɛ nin ma kofɔlen in na a bɛ wuli k'a sɔrɔ ka kunnafoni jɔnjɔn ɲini a la o ye kangarimada min kɛ ko in na o y'a ye k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ fɛ ka t'u ka compagnie in kɔnɔ Bamakɔ 7h o kɔni sɔrɔ i ka so n'o y'i sɔrɔ i ka so maa bɛ mobili kɔnɔ maa yɛrɛ tɛ mobili kɔnɔ ko mobili taatɔ don layiru walasa k'o dafa an b'a ladɔnniya k'a fɔ Isuba ale ka hakilina nin filɛ nin wa aw ni ne fana bɛ ɲɔgɔn bila yan bi sɔgɔmada in na ne bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin aw ma k'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn bi su in na to bɛ yen nka salamu amadu